بالله من الشيطان الرجيم. أي تغانيني الله تعالى في كبو شيطانا إبليس لاينو تورما. بسم الله الرحمن الرحيم. أي سيدي الله تعالى تكبر كما ألم يجيه هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنغرليتي. سورة الأنعام تابع. سورة الأنعام أمبو دكالي تابع أمبو نفتقول أتاكو فلانا. أومن كان ميتا. أكو يلا مغمين كافريا مغمين فقط. فأحييناه. أنيا تيجينا ما يعني لمانيا. وجعلنا له. أنت لا كالكا تيجي. نورا. Silamɛya nɔrɔ la yamshi bihi a bɛ taama ni o ye finnasi adamadenw mara cogo la kaman masaluhu o ni maa bɔɲɔgɔnko bɛ kɛ kelen ye wa fi zulmati mɔgɔ minnu bɛ kafiriya dibi fiɲɛ na laysa bi kharijin minha k'a sɔrɔ a bɔtɔ tɛ o kafiriya in na kazalika a bɛ nin cogo kelen in na zuyyina lil kafirina masirili kɛra kafiriw ye ma kanu fɛn min n'u kun kɛra yamaluna n'u b'o wale a ko cogo di awa man kana mayitan ala ko maa min kun ye kafiri ye a bɛ boli sɔn a ko ala tɛ yen fa ahyaynahu ne ala tilala ka n'o tigi ɲɛnamaya ni silamɛya ye a tuubira ka don silamɛya la ka silamɛya sira minɛ an ye nɔɔrɔ k'a tigi ye yamshi bihi finnasi a bɛ yaala mɔgɔw cɛla ni nɔɔrɔ min o tɛ nɔɔrɔ wɛrɛ ye n'i kɛra silamɛ ye silamɛya ye fɛn minnu bali la n'i y'olu to yen mɔgɔw bɛ lafiya silamɛya ye fɛn minnu ɲini fɛ n'i y'olu kɛ mɔgɔw bɛ lafiya o tuma na a n'o nɔɔrɔ de bɛ yaala mɔgɔw cɛla kɛman masaluhu a fɔ o tigi ni maa bɔɲɔgɔnko ka kan wa mɔgɔ min ma sɔn ka tuubi abada a tora kafiriya de la laysa bi kharijin minha wa bɔtɔ t'a la fana o tigi ni kafiri tuubilen tɛ se ka kɛ kelen nin fɔra i n'a fɔ kafiri minnu bɛ kafiriya la minnu tuubira u b'u mɔkɛ u la a y'aw mɔkɛw ka sira bila a y'a faw janfa a y'a fasiw janfa u b'u dɔgɔya ka yɛlɛ u la mana ala ko k'u tɛ kelen ye limaniya nɔɔrɔ donna nin na o bɛ yaala mɔgɔw cɛla n'o ye ayiwa ani mɔgɔ min bɛ kafiriya la wa bɔtɔ t'a la olu tɛ kelen ye na wa kɛzalika nana parce que muminw ta fɔra mana muminw bi yaala mɔgɔw cɛla ni nɔɔrɔ ye wa kɛzalika a b'o cogo kelen in de la zuyina lil kafirina ma kanu ya'malu an ye masirili fana kɛ kafiriw ɲɛkɔrɔ u bɛ fɛn min na k'o cɛ ɲɛ u b'a ko silamɛya ye nkalon ye ko nin de ye tiɲɛ ye na wakazalika a bɛ nin cogo kelen na jalina ni ala ye kɛli kɛ fi kulli qaryatin dugu bɛɛ la akabira mujrimiha a cɛnikɛla maabaw la yamkuru fiha waso u ka dabali jugu tigɛ a kɔnɔ wa ma yamkuruna u ti dabali jugu si tigɛ illa bi anfusihim f'u b'a tigɛ u yɛrɛ kun kan wa ma yash'uruna u t'a dɔn k'u yɛrɛ don u t'a dɔn k'u yɛrɛ don a bɛɛ ye kuma kelen de ye a ko a bɛ nin cogo la dugu o dugu la jamana o jamana na n ye a kɛ biru u ka maaba cɛnikɛlaw n y'olu de bila o duguw la u bɛ cɛni kɛ ka muminw dusu kasi ka muminw sɔn ja ka dabali jugu tigɛ u kama a dugu maaba cɛnikɛlaw a kɛ biru o de ye dugu maabaw ye waritigiw tɔgɔtigiw jɔyɔrɔtigiw mujrimiha minnu ye cɛnikɛlaw ye liyamkuru fiha u ka dabali jugu tigɛ a kɔnɔ ni mɔgɔw balili ye ka tuubi an'u yɛrɛ ka tuubi bali ye wa ma yamkuruna illa bi anfusihim nka ka sɔrɔ u bɛ ka dabali jugu min tigɛ u yɛrɛ bolo ko an bɛ nin tigɛ silamɛya kama tari silamɛya na bi mɛ ka sɔrɔ u bɛ k'a k'u yɛrɛ de la han wa ma yashuruna nka u ti bɔ a kalama baya lajɛ baya u bɛ k'o imukaru u seko bɛɛ la mɛ ka sɔrɔ u bɛ k'a k'u yɛrɛ de la wa ma yashuru
u t'a kalama n'i ye baya kɛlɛ ni jɛnɛya dabilala e kɔni kɔrɔla i muso kɔrɔla maa mago t'o la bilen mais i denw musow bɛ yen i den yɛrɛw bɛ yen a ma ban dɛ o tuma na n'i ka dabali sabatira den caman na wolo i ka du kɔnɔ min t'a ka du den kɔni wa ma yashuru tɔɔrɔ min b'a la u yɛrɛ t'a dɔn ɲɔ tɛ u t'a kɛ a bɛɛ ye nin kelen de ni suɲɛni dabilala bɛɛ lafiyara mais n'ala ma far'i kan n'u y'i dennin kun ci k'a ka moto minɛ don min na i b'a dɔn o don ko suɲɛni man ɲi mana toujours tiɲɛnikɛla bi fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ ko a bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ k'a k'a yɛrɛ de la wa ma yashuru ala k'an kisi naam وإذا جاءتهم آية ni ala ka kuranɛ aya kelen jiginiw kan قالوا u b'a fɔ لن نؤمن anw tɛ limaniya حتى fo kuma ye se نؤتى anw yɛrɛ ka sɔn مثل ما أوتي رسل الله misilama fɛn bɔɲɔgɔnko la utiya rusulullahi نعم ala ka kiraw sɔnna o min na u ko na الله ala tigitigi أعلم ala de bɛ dɔnniyaw حيث yɔrɔ min do يجعل رسالته n'a bɛna a ka kiraya bila ye سيصيب الذين fɛn bɛna mɔgɔw sɔrɔ dɛ أجرموا minnu kɛra jurumutɔw ye صغار dɔgɔya bɛ n'u sɔrɔ عند الله ka bɔ ala yɔrɔ وعذاب ɲangata fana bɛ n'u sɔrɔ شديد o ɲangata ka gɛlɛn بما كانوا ɲangata ye min na ka d'a kan u kun kɛra yamukuruna u bɛ dabali jugu min tigɛ ala ka diinɛ ɲɛ e y'a faamu wa a ko cogo di wa iza ja'atuhum ayatun ni dalu o dalu nana ka mamadu ka kiraya tiɲɛtigiyali sabati k'a fɔ nin b'a yira ko kira do dɛ o dalu fɛn o fɛn mana qalu lan nu'mina abada anw ti sɔn ka da mamadu ka kiraya la hatta nu'ta misla ma utiya rusulullahi an ti sɔn fiyewu fo ala ka fɛn di an yɛrɛw ma min ɲɔgɔnna dira kiraw ma mamadu bɛ se ka kɛ nabiɲumanyaw cɛla cogo di dɔrɔmɛ t'a kun a ma kalan anw de ye waribatigiw ye anw de ye magan setigiw ye kiraya ma d'anw ma fɔ ale ye an ti jɛn n'a ye fo n'ala y'an yɛrɛ ta d'an ma y'a ye u ko la nu'min an ti limaniya hatta nu'ta misla ma utiya rusulullahi min bɔɲɔgɔnko dira ala ka kiraw ma fo ka d'an yɛrɛ ma n'o tɛ anw ti sɔn والله أعلم Allahu a'lamu ala de b'a dɔn حيث يجعل رسالته ala b'a ka kiraya bila du minnu kɔnɔ ani mɔgɔ minnu na ala ko k'a b'o tigiw dɔn waritigi du tɛ tɔgɔtigi du tɛ saban du tɛ Allahu a'lamu haysu risalatahu aw risalatihi a fila bɛɛ bɛ fɔ risalatahu aw risalatihi ala b'a dɔn a b'a ka kiraya bila yɔrɔ min na n'a y'a bila yɔrɔ min na i b'o de sabali sa n'o tɛ i tata ma yazu min na la gazi i bɛ tila ka taa janimɛ kɔnɔ i bɛ pɛrɛn fujini b'i pɛrɛn jigitigɛ ni dusukasi b'i faga i bɛ tila ka taa janimɛ kɔnɔ naam سيصيب الذين a bɛna mɔgɔw sɔrɔ kana sigi o kɔnɔna na allazina ajramu minnu kɛra jurumutɔw ye صغار dɔgɔya bɛ n'u sɔrɔ u bɛna dɔgɔya ala bɛ n'u dɔgɔya ala kana an dɔgɔya naam عند الله ka bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ kɔni وعذاب شديد o dama tɛ dɛ ɲangata bɛna jigin u ka shadidun ɲangata min ka gɛlɛn naam بما كانوا يمكرون bentigiw ka dɛ a bɛ kɛ de ka d'a kan u kun bɛ ka jafa ni dabalijugu min tigɛ alakira ni sahabaw nɔfɛ naam فمن يريد الله ni ala ye mɔgɔ min kanu أن يهديه k'a b'o tigi kan da يشرح صدره ala bɛna o tigi dusukun k'a disi fɛrɛ للإسلام silamɛya ye ومن يريد أن يضله nka n'ala ko a bɛ maa min fili يجعل صدره ala b'a tigi dusukun kɛ ضيقا a koronenba do حرجا ni n ka sɛbɛkɔrɔ koro كأنما i n'a fɔ a tigi
يصعد i n'a fɔ a bɛna jakuya yɛlɛ في السماء kabakolo la كذلك a bɛ nin cogo kelen in na يجعل الله ala bɛ bilali kɛ الرجس ɲangata la على الذين mɔgɔw kan la yu'minuna minnu tɛ limaniya i y'a ye a ko cogo di ومن يريد الله أن يهديه n'ala y'a kanu ka maa min kana يشرح صدره للإسلام ala b'a tigi dusukun fɛrɛ ka na silamɛya ma n'a bɛ fɛ ka mɔgɔ min kana o de kɔrɔ ye ni mɔgɔ min ye kanda ɲini ala fɛ ala bɛ fɛ k'o de kanda toujours k'a fɔ ko in bɛɛ bɛ ala de bolo komi kafiri yɛrɛ b'o fɔ ala ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ko ye ko ala de bɛ se ko bɛɛ la kumana n'a kun ka di ala ye an kun tɛ kɛ kafiri ye kumana o ye masiya min ye sariya la i ka hɔrɔnya b'i yɛrɛ bolo ala ye hakili d'i ma ka faamu d'i ma ka ko kɛcogo ɲuman jira i la fana kumana n'ala ko a bɛ maa min gana يشرح صدره للإسلام a b'a tigi ko a disi fɛrɛ ka na kisi ma ومن يريد أن يهديه nka n'ala ko a bɛ maa min fili dun ala kana an fili na يجعل صدره ضيقا ala b'a tigi dusukun kɛ dusukun koronnen de ye حرجا harajan de kɔrɔ ye shadidu dɔye koron kɔda ala b'a kɛ ten de كأنما يصعد في السماء ko fɔ a bɛ k'i n'a fɔ a tigi bɛna yɛlɛn sanfɛ bɔn kɔrɔ minnu recherche scientifique ka sisan u ye kɔrɔ dɔ di nin ma ko min b'a jira kuranɛ a bɔra ala yɛrɛ yɔrɔ mais n'i y'a lajɛ kɛ annahu kɛ annama yas'adu fi samai sanurhiquhu su'udan irhaqu yaro n'a fɔra mɔgɔ ka yɛlɛ tindi kan o ka gɛlɛn kojugu mana sanurhiquhu su'udan o ye kafiriw minɛ ne ye janɛmɛdenw mɛlɛkɛw fɛ lahara janɛmɛdenw minɛ ne ye mɛlɛkɛw fɛ mana mɛ yan ala ko ni mɔgɔ min n'ala t'o ka kanda fɛ ko a b'a dusukun koro ka tila k'a sɛbɛkɔrɔ koro k'a k'i n'a fɔ a bɛ yɛlɛ sanfɛ bon recherche mɔgɔ ninnu y'u ka exemple ta min ka sa bombe filɛ nin walima fɛn dɔw filɛ pétrole fi walima essence bariko ou bien gaz ninnu n'a ɲɔ minɛna a ma ɲɔbɔ yɔrɔ si sɔrɔ fɛn min bɛ jigin a kɔnɔ dɔrɔn o ye ka pan de o ye ka pan de i y'a ye bon o panni de ye éclatement ye mais a ti pan fiyewu k'a to duguma a bɛ wuli de fɔlɔ a dɔw kɛra an yɛrɛ ɲɛna yan u bɛ soudeli kɛ ni gazi min ye a gazi bara jamanja in de la ka pan a tigiw bolo an karamɔgɔ a taara bi yɔrɔ min na a ka jan dɛ gazi b'o kɛ gazi jamanja bara jamanja ye min bɛ da kan wala bon o tuma na ko ala ye c'est-à-dire nin ye mujiza de ye min fɔra nin aya in na ni dusukun koronna k'a koron dɔrɔn a b'a fɔ a bɛ éclater de ka yɛlɛ nin ye ko k'a k'i n'a fɔ a bɛ yɛlɛ nin ye sanfɛ mais tafsiritigiw ko yɛlɛn sanfɛ k'o de sɛgɛn ka bon o de la janɛmɛdenw bɛ bila janɛmɛ kulu yɛlɛnni na mɛlɛkɛw b'u gosi k'u ka yɛlɛ o tuma na nurhiquhu su'udan an b'u sɛbɛkɔrɔ dekun janɛmɛ kulu yɛlɛnni na o tuma na nin ye fɛnw ye recherche bi baara caman kɛ nin ko ka kuma caman bɛ nin kan kitabu kelen yɛrɛ kitabu parce que kitabu kelen don mais fankelen min ka ca yɛrɛ o bɛɛ bɛ kuma nin de kan k'a walawala mais o y'a dama kalan wɛrɛw ye minnu bɛ kalan hata fil fusul kilasiw kɔnɔ naam كذلك a ko a bɛ nin cogo kelen la يجعل الله الرجس ala bɛ nɔgɔ bila على الذين mɔgɔw kan لا يؤمنون minnu tɛ limaniya o tuma na rejisu kɔrɔ caman de b'a la mais a bɛɛ ye kɔrɔ kelen ye rejisu a fɔlɔ ye min ye ko rejisu k'o ye setanɛ de ye ala bɛ setanɛ bila u kan walima rejisu ala bɛ nɔgɔ bila u kan o tuma na walima rejisu ala bɛ ɲangata bila u kan setanɛ nɔgɔ ɲangata rejisu bɛ nin saba bɛɛ ta setanɛ ni nɔgɔ ni ɲangata wala si tɛ hɛrɛ setanɛ nɔgɔ ɲangata na وهذا صراط wahaza silamɛya sira min filɛ nin ye o don wa وهذا صراط ربك
silamɛya sira min filɛ nin ye muhamadu siratu rabbika ni maka sira de ye mustaqiman sira min tilennen bɛ duyɔrɔ si t'a la bal mustaqiman naam qad tiɲɛ yɛrɛ do fassalna al-ayati ne kɔni ye walanwalali kɛ n ka daliliw la liqaumin n y'a kɛ jamakulu de ye yazakkaruna minnu bɛ miiri ni hakili b'u la toujours ni ala bɛ kuma a bɛ kuma hakilitigiw de fɛ mais a ko dɔw bɛ yen k'olu ni bagan bɛɛ ka kan wa minhum kal an'ami bal hum adallu sabil ni ala ka kuma kari ko adamaden dɔw bɛ yen k'u ni bagan bɛɛ ka kan mana n'ala bɛ kuma dɔrɔn a ko a bɛ kuma hakilitigiw de fɛ a ko di wa haza siratun haza siratu rabbika ni ye muhamadu maka sira de mustaqiman a tilennen de don mustaqim la waja fi a tilennen do de fili foyi ta mais fili bɛ bɔ min sira in tilennen de don fara walimuso la o jɛngɛyɔrɔ bɛ min kana wali nafolo dun o jɔyɔrɔ bɛ min i ka sinji tugu hinɛ fandaw na a ye ɲɔgɔn kanu a ye ɲɔgɔn dɛmɛ du yɔrɔ bɛ min siratun mustaqim u tila k'a fɔ de k'u bɛ bɔ yɔrɔ ɲin'a na fo k'a kurukuru ka e yɛrɛ bɛ a dingɛ dɔ kɔnɔ an bɛna s'a bɛɛ ma na qad fassalna al-ayati qad tiɲɛ yɛrɛ do fassalna an kun y'a fɔ kɛ fassalna ne ala ye walanwalali kɛ al-ayati kuranɛ ayaw la liqaumin jamakulu ye yazakkaruna minnu bɛ taasi ni kuma fɔr'u ɲɛna u b'u miiri nin fɔra kun jumɛn kan ne mago bɛ mun na n'o t'i hakili la dɔrɔn i ni bagan bɛɛ ka kan ala ye nin fɔ mun kama a mago bɛ mun na n'an ye nin kɛ a nafa ye mun ye n'an banna nin na an bɛ tɔɔrɔ jumɛn sɔrɔ n'i y'a bɛɛ jateminɛ i b'a ye silamɛya bɛ bɛn adamaden ka hɛrɛ ma diɲɛ na yan a ka ɲɛnamaya mumɛ bɛɛ kɔnɔ lahara ko kelen t'a la na lahum a bɛ muminiw ye darussalami kisi so b'u ye inda rabbihim u ma yɛrɛ yɔrɔ wa huwa waliyuhum wa ala de y'u ɲɛmɔgɔ ye bima kanu ni fɛn ye u kun kɛra ya'maluna u kun bɛ baara min kɛ e bɛ sara n'i ka baara de ye koyi a ko cogo di lahum darussalam ko kisi so b'u ye kisi so o kumana el-islam es-salam o kumana kisi so de ye n'i donna a kɔnɔ ɲangata t'i sɔrɔ i kisira mun ma janɛmɛ o kumana kisi so de ye alijinɛ ye n'i donna ale kɔnɔ dɔrɔn i t'i don janɛmɛ na bilen o kumana silamɛya yɛrɛ de ye kisi diinɛ ye n'i donna ale kɔnɔ dɔrɔn i ka tɔɔrɔ t'i ma sɔrɔ bilen o de bɔra la k'a kɛ arabukanfɔ ye jalamugu kɔlɔsi bozi yecogo galo do galofin wallahi galo do bɛɛ n'i ka yɔrɔ masiri de do surakaw fɛ yen jalamugu dama tɛ o jalamugu kun bɛ yen disani kun bɛ yen ngɔ bɛ yen hali a dulɔminaw hali baari kɔnɔ olu bɛ ngɔ do parce que u ka parila de do a kun bɛ abu jahali kun na a kun bɛ abu lahabi kun na abu jahali ka jalamugu kuru bɛ se ka bonya o ye abu lahabi u bɛɛ tun bɛ jalamugu de meleke jalamugu ye diinɛ ye wa hasha wakɛla i ye cogo tɛ diinɛ ye o de ye nkalon de ye n b'a fɔ a ye denmisɛnw fini nana hali a ma mɛn fɔlɔ fini na kuma ma mɛn an yɛrɛ ka denmisɛnninya kɛra ala tulo b'a la c'est-à-dire tubabu fini ninnu kun bɛ na très généralement yuguyugu de la n'o tɛ a bɛɛ ye an yɛrɛ ka giseda fini de ye a dulokibaw a kurusi muguba min bɛ dan kunbere la o kokolo o lɛnbɛn o nin bɛɛ kun ye gisedalaw ka fɛn de ye a bɛɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan alors ye cogo tile ganama de kɛra diinɛ ye fo i ka forokiya jɛni don ka fugula jɛni don i bosi ka fo i nɔfɛ walima ka jalamuguba meleke walima kɔlɔsiba ka y'i bolo la diinɛ ala ɲɛsiranya bɛ dusukun in de la a t'i ye cogo la a t'i ka fini don ta la a t'i fini don ta la ala ka hakili ɲuman d'a ma
Darussalam alijinɛ de ye kisi so ye Ala m'a dir'an ma indara o ma yɔrɔ wa Ala yɛrɛ de y'u ka ko ɲɛmɔgɔ ye koyi nka u m'a sɔrɔ gansan dɛ u tun bɛ min kɛ k'o sara don u tun bɛ min kɛ o de sara don na ويوم يحشرهم جميعا a ko don min na fana n'Ala bɛna ninnu bɛɛ wuli ka jɔ يا معشر الجن Ala bɛna i kan do sa ko aw jinɛ jama قد استكثرتم aw ye baara sɛbɛkɔrɔ kɛ minal insi adamadenw na a y'u sɛbɛkɔrɔ fili naam وقال أولياؤهم jinɛw ka ɲɛmɔgɔ minnu tugur'u la olu b'a fɔ sa من الإنس adamadenw na ربنا yaamayi استمتع بعضنا ببعض an dɔ y'an da mun ta ni dɔ ye koyi وبلغنا أجلنا fɔ an ka waati nana dafa الذي waati min ko do أجلت i لنا kun y'o min latigɛ anw ye قال Allahu Ta'ala ko النار مسواكم naaru tasuma kɔni مسواكم o ye aw jiginyɔrɔ ye خالدين فيها khalidina wa duminen do فيها janɛmɛ in kɔnɔ لا ما شاء الله fɔ ni min waati min ye Ala diya إن ربك Muhamadu i k'a dɔn e ma حكيم Ala ka kiti cɛ ka ɲi عليم dɔɔni masa do a ko de ويوم يحشرهم جميعا a ko sira don ye don min yahashuruhum jami'an o do wa ni Ala bɛna bɛɛ wuli ka jɔ jinɛ adamaden kafiri ni silamɛ nafigi ni mumin Ala bɛna bɛɛ jɔ kɛnɛ kelen kan a bɛ sɔrɔ ka nin kan di u ma ya ma'asharal jinni qad istaksartum minal insi a b'a fɔ jinɛw aw y'a seko sɛbɛkɔrɔ kɛ mɔgɔw la dɛ bi idlalihim a y'u fili k'u kɔdon Ala ka sira ma o tuma na o mana fɔ jinɛw ma wa qala awliya'uhum adamaden u ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw fana na n'u y'olu fili k'olu kɔdon ka bɔ Ala ma n'olu yɛrɛ kɛra jɔyɔrɔbatigiw ye sa jama b'u nɔfɛ u t'u bila sira si kan ni cɛnni tɛ o tuma na o ɲɛmɔgɔ ninnu b'a fɔ rabbana ya man istamta'a ba'duna bi ba'd an dɔ y'an da an bɛɛ y'an da muta ni ɲɔgɔn ye ninnu ye anw fili wa an yɛrɛ sɔnn'u ka kuma ma ka jɛn ni filili ye ka fara u ka jama kan o tuma na n'u y'anw sɔrɔ an yɛrɛ y'an ja koyi an y'an ja ni ɲɔgɔn ye na wa balagna ajalana fo an ka lahara waati sera an si banna allazi ajalta lana i kun ye si hakɛ min di anw ma anw tora nin korokara ko in de la fo banna Ala ko tasuma kɔni maswaakum o de y'a jiginyɔrɔ ye bi dɛ maswaakum bi maana ma'awaakum taa yɔrɔ foyi t'a la bi ni jahanɛmɛ tɛ khalidina fiha wa jahanɛmɛden de bi duumi fiha jahanɛmɛ kɔnɔ illa ma sha Allahu fɔ ni waati yɛrɛ min ye Ala ja waati minnu ko ko mɔgɔ bɛ don jahanɛmɛ na ka bɔ u ka dalilu ye nin de ye ko illa ma sha Allah ko ni waati min ye Ala ja mais o fana walawala la o illa ma sha Allah nin kuranɛtigi in ko minal awqati allati yakhrujuna fiha li shurubil hamimi ko ye waati de illa ma sha Allah fo waati min mana Ala ja k'u bɛ sɔrɔ ka jahanɛmɛdenw bɔ jahanɛmɛ de kɔnɔ k'u ka taa hamimi ji min fa innaha kharijaha hamimu ji min n'o b'o min k'o bɛ jahanɛmɛ kɔfɛ de o tɛ jahanɛmɛ kɔnɔ parce que o b'i n'a fɔ o ka jugu jahanɛmɛ ye n'o bilala jahanɛmɛ kɔnɔ a bɛ jahanɛmɛ ko dabila fa innahu kharijaha o bɛ jahanɛmɛ kɛnɛma de a tɛ se ka don jahanɛmɛ kɔnɔ alhamim mana jahanɛmɛdenw de bɔ o de ye illa ma sha Allah ye jahanɛmɛdenw de bɛ bɔ Ala jɛ kɛ alijinɛnadenw na illa ma sha Allah t'o la o tuma na alijinɛdenw bɛ bɔ ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ la ko illa ma sha Allah alijinɛnadenw ta k'u bi bɔ ka taa Ala filɛ yɔrɔ de la o tuma na Ala t'i filɛ alijinɛ kɔnɔ
ala ka bon n'a nɔrɔ donna alijinɛ kɔnɔ alijinɛ ko bi dabila tuma na n'a ye waati kɛ k'a da mu alijinɛ nɛɛmaw la ko a ka bɔ a ka na se tigi ala filɛ ɔ janimɛdenw ta ye ala k'an kisi olu ta ye a ye bɔ a kana hamimu ji o tuma na kɛmɛ k'a la summa inna marji'uhum la ila al-jahim ko n'u tilala o bɛɛ la ko segin yɔrɔ si t'u la janimɛ kɔnɔna kɔ o ye bɔli ko kuma ye kɛlɛ tɛ bɔli la u bi bɔ a y'a fɔ k'u bi bɔ nka min kɔni ka ɲi i kana don ala kana don dɔw ko i bi bɔ dɔw ko i ti bɔ o ɲuman ye jumɛn ye kana don dɛ i seko kɛ ayiwa i y'a ye ko u bi munumunu janimɛ ni hamimuji min yɔrɔ cɛ wa yatufuna i y'a ye waati ni waati u bi bɔ janimɛ kɔnɔ ka taa hamimuji min inna rabbaka Muhamadu i k'a dɔn i ma ala ka kiiti ka ɲi a ka jɔn na dɛ ala bi mɔgɔw dɔn ala bi fɛn dɔ bila cogo dɔ la o ka ɲi o cogo la n'o bɔra ten tiɲɛni bi k'a kun o tiɲɛ dɛ inna rabbaka hakimun ala ye kodɔnba tigi ye a ka jɔn na o de la a bi jɔn dɔ kɛ cogo dɔ la a hinɛ bi don i la mɛ a ka ɲi ala bolo ten n'a kun y'a bɔ ten a kun bi ko kɛ e yɛrɛ kun b'i yɛrɛ ɲini ala ka kiiti ka ɲi a ka jɔn na dɛ naam wa a bi jɔn dɔn kojugu na ala ko a bɛ nin cogo kelen la ne ala bi ɲɛmaaya bilali kɛ tɔɲɔnikɛla dɔw la badan tɔɲɔnikɛla wɛrɛ la fɛn kama o kun kɛra yagisebuna n'u b'o wale jugu kɛ a ko a bɛ nin cogo in na an bi tiɲɛnikɛla dɔ bila tiɲɛnikɛla dɔ la dɔ bi kɛ dɔ ka ɲɛmaa ye k'a dege tiɲɛni na kosɛbɛ walima dɔ bi kɛ dɔ ka ɲɛmaa ye ka tasuma da o yɛrɛ kan ko a ye tɔɲɔli kɛ komi alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min ye tɔɲɔlikɛla dɛmɛ ko fɔ ala k'a bila i yɛrɛ la ni maa o maa ye tɔɲɔlikɛla dɛmɛ ka mɔgɔ dɔ tɔɲɔ ko fɔ ala k'a bila e yɛrɛ la k'i yɛrɛ tɔɲɔ o tuma na o kɔrɔ ye an b'u bila ɲɔgɔn na u yɛrɛ ka tasuma da ɲɔgɔn kan walima an b'u bila ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn sɛbɛ kɔrɔ dege tɔɲɔli la naam an b'o kɛ ka da min kan bima kanu yaksibuna o yɛrɛ tun bi baara jugu min kɛ minal maasi o de kama an ye u kɛ ten ya ma'shar al-jinni ya aw jinɛ jama wal insi ani adamadenw alam ya'tikum rusulun a fɔ cidenw mana aw ma wa minkum ka bɔ a yɛrɛ la yaqussuna alaykum minnu nana lakaleli kɛ aw ye ayati ni ala ka kuranɛ aya la wa yunzirunakum ni ka aw bagabaga lika yawmikum hadha a ka bi don in bɛ ɲɔgɔnya la qalu jinɛ ni adamaden ko shahidna ala anfusina shahidna anw seereyara ala anfusina an yɛrɛ kun ka bi wa gharratuhum al-hayatu ad-dunya a ko diɲɛ ɲɛnamaya de y'u malasa o wa shahidu ala anfusihim u seereyara u yɛrɛ kun kan annahum ko olu tigitigi kanu olu kɛra diɲɛ na ya kafirina u kɔ donnen bɛ y'a ye mana na ya ma'shar al-jinni wal insi ya aw adamaden jama ani jinɛ jama alam ya'tikum rusulun minkum a fɔ kira mana ka bɔ aw la ka na aw jama ma quoi minkum o kɔrɔ tɛ min anfusikum ye o kɔrɔ ye min jam'ikum aw ka nin jama in na kira si ma kuma aw fɛ parce que kira ma bɔ jinɛ na kira bɔra mɔgɔw de la mana minkum a ti min anfusikum ta yan a bɛ min ta min jam'ikum aw ka jama na kira si ma ci aw ma ka fɛn dɔ fɔ aw ye yaqussuna alaykum ayati minnu bɛna ne ala ka kuranɛ aya ɲɛfɔ aw ye wa yunzirunakum lika yawmikum hadha ni ka aw bagabaga bi don wɛlɛ in ɲɛli la k'a fɔ a bɛna bi don in kunbɛn a fɔ nin ɲɛ ma fɔ aw ye ka kɔn bi ɲɛ qalu jinɛ ni adamaden ko shahidna ala anfusina anw seereyara an yɛrɛ ka dɛrɛ a kɛra
ciden y'a sɔrɔ وغرتهم الحياة الدنيا nka diɲɛ ɲɛnamaya de ser'u la o y'u fili parce que u m'a dɔn u bɛ sa u tora bikadi la f'u taara ka bɔ u ka hɛrɛ kɔrɔ u tora mɔgɔ tɔɲɔ na f'u taara ka bɔ u ka se kɔrɔ na وشهدوا على أنفسهم u seereyara u yɛrɛ kun kan أنهم k'a fɔ olu tigitigi kɛ n'u kɛ feere na k'olu ye kafiru ye k'olu kun ye kafiru ye u yɛrɛ jɔr'o la na ذلك zalika kiraw cili min filɛ nin ye أن لم يكن ربك o kɔrɔ de ye ko ye muhamadu ka ala ma kɛ مهلك القرى a ti dugu si halaki بظلم k'u ye jurumu kɛ وأهلها k'a sɔrɔ a dugulamaw ghafiluna u ti ala ko ɲɛdɔn ko ala ذلك أن لم يكن ربك مهلك zalika ne ala ka kiraw ci kun de ye an lam yakun rabbuka muhlikal qura ko ima ma kɛ fiyewu ko a bɛ dugu halaki ظلم ko dugulamaw ye jurumu kɛ وأهلها غافلون k'a sɔrɔ dugulamaw tɛ ala ko dɔn ko ale ala t'o kɛ fiyewu a ti dugu si halaki ko a ye wale jugu kɛ k'a sɔrɔ a t'a dɔn ayi ala t'o kɛ n'a ye dugu o dugu halaki i b'a sɔrɔ a ye mɔgɔ ciw a y'a to a y'a to a y'a to a y'a to ɔ n'a m'a to a b'a ye na ولكل wali kulli nin baarakɛla ye fɛn o fɛn jinɛ ni adamaden la ɲumankɛla ni jugumangɛla la درجات a bɛɛ darajaw bɛ ɲɔgɔn ye مما عملوا u ye baara min kɛla وما ربك muhamadu e mama kɛ o بغافل ko ala ɲinɛnen bɛ عما fɛn kɔ ya maluna adamadenw bɛ min kɛ ala ma ɲinɛ dɛ ala bɛ muɲu de ye o de la ni sabalila i bɛ wasa fɛn o fɛn bɛ k'i la fɛn o fɛn n'i yɛrɛ b'a kɛ ala b'a bɛɛ kalama wa ala ma ɲinɛ dɛ a muɲunen de don ka don dɔ kɔnɔ aha don min se tɛ e yɛrɛ ye o don i bɛ se segin ala ma don min na ala b'o don de kɔnɔ nka a b'a dɔw ɲɛnabɔ yan a b'a dɔw ɲɛnabɔ yan nka i b'a tɔ sɔrɔ i ɲɛ ye na ولكل درجات مما wali kullin darajat mimma amilu a ye baara o baara kɛ darajaw de don koyi baaraw bɛ ɲɔgɔn ye alijinɛsow bɛ se ka kɛ kelen ye wa jahanɛmɛsow fana se ka kɛ kelen ye o ha tɔɲɔli dɔw ye tɔɲɔli kɛ kojugu bakɔrɔba ni dɔw bɛ yen o hasidi dilanlen don u bi balo ten u bi sa ten ala ma ɲuman yɛrɛ kɛ ni dɔw la fiyewu u ti maa ka hɛrɛ fɛ hali u t'u yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ o jurumubakɛlaw jurumukɛlaw bɛ ɲɔgɔn ye wa alabatolaw fana bɛ ɲɔgɔn ye alabatolaw bɛ ɲɔgɔn ye dɛrɛ peselikɛyɔrɔ la i bɛ cɛw dɔn mais i bɛna taa bala ko dɔ de la min b'i kamana gan kosɛbɛ parce que e yɛrɛ bɛ dɔ dɔn bɛn kɛra ka de a tɛ sunɔgɔ su fɛ bi si ka seli a ka suntigɛ ka dɔgɔ a yew ye a sunnen don nka i bɛ taa nugumani dɔ sɔrɔ o b'a kɔnɔ fa tewu ka si ka sunɔgɔ an karamɔgɔ o bɛ taa cɛw dan segɔni kelen ne y'o de fɔ a ye ala ti maa janfa o mɔgɔ b'a yɛrɛ de janfa seli ye farida de ye ni maa o maa y'a dɔgɔya ala b'i dɔgɔya nka an karamɔgɔ e ka si ka seli k'a daminɛ ni safo selila fo ka taa se fajiri ma nin k'a da ka sunɔgɔ a kana kunu yɛrɛ mais a k'a jija dɔrɔn ka walimuso to yen bilahi i ka san miliyɔn kelen k'i ka seli in na i ti kɔ a la parce que ale ka tɔɔrɔ bɛ bɔ a yɛrɛ la ka se maa wɛrɛ ma mais e ka hɛrɛ in bɛ dan i yɛrɛ de la e m'a faamu e sira ka seli i yɛrɛ de ye a bɛ sɔrɔ i ye dɔ dɛsɛ ka sunɔgɔ yɛrɛ mais n kan t'o ma mais n'a kun sera walimuso in ma ala k'an kisi a bɛ se ka den sɔrɔ a bolo o bɛ taa wolo wali du kɔnɔ o fa b'a fɔ ko ale den don o muso cɛ b'a ko n den don ka sɔrɔ a den tɛ
siya bi yɛlɛmɛ jamu bi yɛlɛma a bɛ se ka bana jugu se muso in ma o bɛ taa ka a cɛ faa k'a sinamusow faa o tuma na o bana o jɛnɛya min na n y'a to ala kama e ka san 100 seli tɛ se ka ku o la n'a tora o kɔfɛ ten i tɛ se ka ku a la walima e sira ka seli nin sira ka sunɔgɔ nka dugu jɛlen a sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen se foyi t'a ye a ye malo bɔrɛ ɲu ka taa di o ma o man'o ye a bɛ k'a kɔnɔ nkalon ye o anw ma dumuni kɛ sɔrɔ an ye malo bɔrɛ sɔrɔ sɔgɔmada in na o bɛ nisɔndiya cogo min na ala yɛrɛ de bɛ kɛ ten walahi ni ala y'a ye k'i y'a ka jɔn dɔ nisɔndiya se tɛ min ye jɔn in bɛ kɛ cogo min na dɛ ko ala yɛrɛ de bɛ ten bilahi parce que i ye nin kɛ mɔgɔ min ye ni se b'a ye a bɛ fɛn bɛɛ k'i ye walima se t'a ye mɛ i y'a k'a ye ala min kama se b'o kɔni kumana n bɛ fɛ a ka alabato cogo dɔn alabato cogo min ka bon alabato bɛɛ ye o de ye ka mɔgɔ dɔ tɔɲɔni to ala kama ani ka hinɛ ka jigi dɔ tugu ala kama nin de bɛ alabato bɛɛ ɲɛ ala danaya kɔfɛ o de la umaru bin abdul aziz kɔngɔ wulilen n'u sera a ma ale de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye o don ko ka wari ta bayitumali la silamɛw ka banki tile b'ale de bolo ko ka wari di makan alikaba bɛna taa labɛn parce que hiji sera umaru abdul aziz ko k'u ka alikaba jurangolo to a kana fɛrɛ bɔ k'u ka dumuni di fantanw ma u bɛ taa min kɛ ka alikaba labɛn k'u k'a di fantanw ma u k'a dun u ka alikaba to yen u kana fini don a la a ko biɲɛ kɔngɔtɔw walahi k'olu ka kan ni saraka ye ka tɛmɛ ala ka so kan k'u ka dumuni di wuluw ma wuluw ka fa k'u ka ala ka so to yen nin fɔra i b'u ko ala ka so n'i ko ala ka so jɛn de ko ala ka so ala ka jɔnw kɛ ni jɔnw satɔ don kɔngɔ fɛ ala ka so ko bɛ yan la ninnu ye baara kɛ silamɛya tiɲɛ de kan o de bɔra anw bolo bi ye cogo ni min ye kuranaya minɛ k'i k'a legelege ni min y'a gosi bila k'a sɛbɛkɔrɔ bonya ni kɔlɔsi b'i min bolo k'a ɲu k'a da i kan n'a giriya fɛ o ye ala ko de kɛ tan a ye hinɛ ala ka jɔnw na a bɛɛ de ko don hali baganw a ye hinɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn na a bɛ se ka min k'u ye a y'a k'u ye walahi maa ka alijinɛ t'a ta sanfɛ a ye adamadenw gasi kɔlɔsi a kana mɔgɔw to ye diinɛ banna lahara a bɛ n'a ye walahi kira cɛra nin dama de kama an ka balo hɛrɛ la yan an ka tɔɔrɔ kana se ɲɔgɔn ma n'o kɛra diɲɛlatigɛ bɛ lafiya gouvernement sigira nin de kama u taara o de yɛlɛma an bolo n'i ma taa si misiri kɔnɔ e tɛ silamɛ ye ala ko kuma dabara la o bɛ fɛn ɲɛ a b'i ye jogo de la kira y'o de fɔ limaniya la o النطق بالاعتقاد بالقلب والنطق باللسان والامتثال بالأوامر silamɛya banna ka da ala la tiɲɛ na kelen don i dusukun na k'a fɔ i da la mɔgɔw k'a mɛn k'a baara kɛ mɔgɔw k'a ye a baara kɛli mɔgɔw k'a ye o de bɔra a la o kɔrɔ ye a kun tɛ dusukun de la kana siran dɛ ala de ye kelen ye a tɛ dusukun de la n'a ye dusukun sɔrɔ dusukuntigi b'a baara diyagoya don ma la tafalu ala y'o de fɔ lima taqulun ma la tafalu an bɛ min fɔ an t'a kɛ kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalu an ka tɛmɛ n'a ye
وما ربك بغافل wama rabbuka muhammadu e mama kɛ fiyewu bi ghafilin k'a bi ɲinɛ عما يعملون adamadenw bi min kɛ ala ma ɲinɛ ala ɲɛ b'a la o de la tɔɲɔni si o si a muɲu ala ko ale ma ɲinɛ k'a ɲɛ bɛ jɔnw ka baara la n'i y'a muɲu bi wasa parce que likulli nabayin mustaqar ko o ko diɲɛna kɛkuma ni kɛyɔrɔ de b'a la n'o ma se ala kɛra hijira la o ka magan bila ka bɔ a faso la ka taa jama kɛ o dɛsɛ de mais ala kun tɛ yen wa waati de kuma se n'a kuma bɔ a man ɲi ka ala n'a ka se to yen mais fo a kun ka bɔ de o don mais ala ye layidu d'a ma ko n b'i lana o lara duka ila miad n b'i segin makan nka i b'i bɔ fɔlɔ dɛ ne ye waati min fɔ a ma se kumana an ka sabali waati min ma se n'an ko an b'o forcer dɔrɔn an b'a jɛ ala ɲɛ bɛ bɛɛ la ɲɛ bɛ dusukun ninnu na ɲɛ bɛ baaraw la mɔgɔ bɛ fili nka tiɲɛ dogolen tɛ dɛ ala k'an kanda mais ala ya jɔyɔrɔ ala tora n'o ye mɔgɔw sen bɔra o la u b'a fɔ ko avion dɔ tun bɛ yan ko ni sanjiko gɛlɛyara ko a bɛ taa kaba nɔgɔ fɛngɛ mais a bɛ taa kaba nɔgɔ de nɔfɛ mais a tɛ taa kaba nɔgɔ kɔni dilan comme ala yɛrɛ y'a dilanli kɛ ten kaba nɔgɔ jikuru de don mais a mago bɛ funteni dɔ de la pour que o glace in ka yɛlɛ pour que sanji kana bon ni kaba finna ni a ma funteni sɔrɔ funteni min bɛ glace in yɛlɛ pour que an ka sanji sɔrɔ o la san tɛna kumana adamadenw y'o dɔn ala y'o dɔnni d'u ma u ye fɛn dɔw sɔrɔ funteni dɔw dilanlen b'u bolo n'u ye kabafin ye ji bɛ kabafin min na u bɛ avion wuli ka taa an bɛ se k'a fɔ bɔmu o y'a fɔ cogo dɔ ye u bɛ t'o fili kaba nɔgɔ in na o bɛ éclater n'o kɛra o funteni bɛ bɔn glace kuru ninnu na a ka ca la u bɛ yɛlɛ san bɛ na ani u yɛrɛ bɛ san na kelen tɛ i y'a ye wa mais ni kaba nɔgɔ tɛ yen u tɛ se ka san na tilema fɛ dɛ o kumana ala nin yɔrɔ ye ala ta de ye na warabuka muhamadu ye i ma alganiyu ala de ye kari masa ye a ka jɔn kɔ surrahmati nin bɛɛ kɔ hinɛba tigi don in yasha n'a ye ala diya yuzibukum ala bɛ magankaw aw bɛɛ bɔ yen k'a bɛɛ halaki sisan wa yastakhlif min ba'dikum a bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ na aw kɔfɛ ma yasha'u mɔgɔ min mana ja dafɛnw na ma ansha'akum komi a ye aw da cogo min na min zurriyyati qaumin kabini mɔgɔw bɔnnaw na akharina min ye mɔgɔ wɛrɛw ye ala ka ko bɛ ten dɛ a ko de rabbuka al-ghaniyyu wa rabbuka al-ghaniyyu muhamadu e ma de ye kaariba masa ye masa min kaarilen don a ka dafɛnw nka a mago tɛ se dafɛn ma na zurrahmati hinɛba tigi don zu rahmati hinɛba tigi de ye ala ye in yasha yuzibukum n'a ye ala ja sisan a ye ala sɔsɔli min kɛ magankaw a b'a bɛɛ halaki aw bɛ bɔ yen wa yastakhlif min ba'dikum a bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ fɔ aw kɔ sisan ma yasha fɛn o fɛn mana ja dafɛnw na a bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila aw nɔ na ma ansha'akum min o tɛ kabako ye o i n'a fɔ a ye a yɛrɛw bɔ cogo min na min zuriyati qaumin kabini jamakulu bɔnnaw na akharina min ye mɔgɔ wɛrɛ ye tufana nana o halakili kɛra o mais aw magankaw tilala ka bɔ o mɔgɔ bɔbɔlenw de la ka na o tuma na a bɛ se k'a yɛrɛw halaki ka bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu bɛ ala ka sira minɛ naam innama tuwaduna a k'a dɔn layidu min taara aw ye n'o ye lahara seli ye latin lahara bi se wa ma antum wa a yɛrɛw ma kɛ bimu'jizina wa a bɛ ala dan a tɛ se ka ala dan dɛ layidu min dira aw ma ko lahara bi se laatin wallahi a bɛ na lahara bi se wa ma antum bimu'jizina wa aw tɛ se ka ala dan dɛ jɔyɔrɔ foyi t'aw bolo ko a bɛ ala dɛsɛ na qul muhamadu a fɔ ya qaumi y'an ka jama i'malu a ye baara kɛ ala makanatikum a ka lahalaya kan inni amilun
nere bina baara kɛ fasawfa ta'lamuna fasawfa nga mɛ o mɛ ta'lamuna aw bina dɔnniya man takunu lahu aw bina mɔgɔ dɔn takunu lahu kɛli bina kɛ mɔgɔ min ye akhibatu dari lahara so ɲuman bina di min ma lahara kɔtanu ɲuman bina di min ma o tigi bina dɔn innahu i k'a dɔn la yuflihu zalimuna tɔɲɔnikɛla kɔni ti kisi kana siga o kɔnɔ innahu ala ka ko in bɛ cogo min na la yuflihu zalimin abada tɔɲɔnikɛla ti kisi ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye na qul ya qaumi i'malu ala makanatikum muhamadu a fɔ i ka mɔgɔw ye parce que nin y'a sɔrɔ kafiriw ye kira sɛgɛn kojugu o tumana ala ko a ma sa qul muhamadu a f'u ye ya qaumi i'malu ala makanatikum a fɔ nin tɛ baasi ye sa aw ka baara k'a ka kafiriya in kan a ye to o kan inni amilu nka ne yɛrɛ muhamadu bɛna baara kɛ n ka lahalaya in kan n'o ye ala ko in ye sawfa ta'lamuna nka a mɛn o mɛn a bɛna a ɲɛ dɔn tigitigi man takun lahu aqibatu dari lahara so bɛna laban maa min ka tigiyara a bɛna o tigi dɔn innahu i k'a dɔn ala ka ko yɛrɛ bɛ cogo min na dɛ la yuflihu zalimuna tɔɲɔnikɛla ti kisi abada a tɔɲɔnikɛla ti kisi ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye mɛ a ye zalimuna ta yan k'a kɛ kafiri de ko kafiri ti kisi na wajalu magangaw ye bilalikɛli kɛ lillahi ala la mimma zara'a kabini fɛn na zara'a ni ala y'o da o min al-harsi kabini sɛnɛfɛnw na wal anami ani baganbaw nasiban u niyɔrɔ kɛ ala ye o la faqalu u ko haza lillahi nin ye ala niyɔrɔ ye bizamihim n'u ka kunna kuma ye wa haza li shurakaina nin y'anw ka boliw ka niyɔrɔ ye fama kana li shurakaihim ni fɛn min ye olu ka boliw ta ye fala yasillu ila allahi o ti se ala ma wama kana lillahi ni min ye ala ta ye fahuwa yasilu ila shurakaihim o bi se olu ka boliw ma sama fɛn cɛjuguyara yahkumuna nin kiiri n'u bɛ nin kiiri in tigɛ nin kiiri in tigɛ cogo cɛjuguyara kosɛbɛ dɛ ala ko cogo di wajalu lillahi ma zara mimma zara ala yɛrɛ ye fɛn min da dɛ k'u ye nin yɔrɔ kɛ ala ye o de la wa ja'alu lillahi mimma zara'a ala yɛrɛ ka fɛn dalen ala ka fɛn dalen kafiriw ye nin yɔrɔ kɛ ala ye o la a bɛ n'a fɔ sisan ne ye n ka 200 warimisɛn bɔ dɔ ka sin ka na 100 ta ka di ne ma ko ne k'o ta n tɛ kabako da ye ka n ka 200 warimisɛn bɔ e bɛna 100 di ne ma ko ne k'o ta o tumana ja kɛra e ta ye sa o tumana ala ye nin a y'o de ko waja'alu lillahi ma zara ala yɛrɛ ye fɛn min da dɛ u ye nin yɔrɔ bɔ ala ye o la minal harsi kabini sɛnɛfɛnw na ani baganw na nasiban k'o ye ala niyɔrɔ ye u ko nin ye ala ta ye n'u yɛrɛ ka kunnakan ye manamanakanw tɛ yan u ye fɛn dɔw bɔ sɛnɛfɛnw na ani baganw na ko nin ye ala niyɔrɔ ye na ko nka ninnu kɔni y'an ka boliw ta ye fɛn min ye olu ka boliw ta ye o ti se ala ma dɛ ala ti fɛn sɔrɔ o la nka min ye ala ta ye o kɔni bɛ se olu ka boliw ma olu ka nin kiti in kɛ ka jugu dɛ a filɛ sisan u ye ni sɛnɛ kɛra sisan u bɛ hakɛ dɔ bɔ ɲɔ ni malo la ko nin ɲɔ na walima n damaro la u ka sɛnɛ na quoi k'a fɔ nin ye ala ta ye u bɛ dɔ fana bɔ nin y'an ka boliw ta ye ni baganw sɔrɔla bagan wolocogo dɔ bɛ yen n'a ye 2 ni 2 tugu ɲɔgɔn na u b'a fɔ o tuma na kɔ laban in o ye ala ta ye dɔ in o y'an ka boliw ta ye u ye kow tila tila ten mais olu ka boliw ta min ye boliw ta ye ala t'i fɛn sɔrɔ o la nka min ye ala ta ye
bolu bi fɛn sɔrɔ o la o kɔrɔ ye di ni sanjiko gɛlɛya kɛra sisan u b'a fɔ ko o tuma na ko ka Ala wele n'o kɛra Ala ka bagan minnu bɛ yen o bi fa o bi kɛ ka Ala wele kɛ ko bɛɛ bi kɛ n'o ye nka boliw ta ti don o la o ye Ala ta ye bon ni Ala ka ɲaamɛ 5 bɛ yen boli ka ɲaamɛ 10 bɛ yen ni boli ka ɲaamɛ 1 sara u bi Ala ka ɲaamɛ 1 bila boli ta nɔ na ko parce que ko Ala karilen don ka bɔ fɛn ninnu ma parce que olu ka bateau olu kun dalen don a la ko Alaba bɛ yen mais u ka bolidenni ninnu ko u bi olu bateau de pour que u k'u se Alaba ma ayiwa o tuma na u kun dalen bɛ Alaba yɛrɛ la mais o bolimisɛnnin ninnu fana tun b'u bolo o cogo kelen la ko u b'u gɛrɛ Alaba de la quoi o tuma na u ye u bɛɛ nin yɔrɔ bila Alaba nin yɔrɔ ye nin ye boliw nin yɔrɔ ye nin nka min ye boliw ta kɔni ye Ala yɛrɛ ti fɛn sɔrɔ o la nka Ala ta o boliw bi dɔ sɔrɔ o la o tuma na u kun ye ni ɲumanya tun b'u bolo kabini kuma jan ni Ala ta bila la sisan dinan o dinan mana na Ala ta de bi kɛ ka dinanw bisimila u b'o de kɛ ka dinanw balo u b'o de kɛ ni ko gɛlɛyara n'u bi Ala wele kɛ Ala nin yɔrɔ de bi kɛ k'o kɛ mais boliw ta bɛ yen parce que boliw ta bolikuntigiba de b'o juge mais Ala ta maa tɛ se ka gosi o la o de la kuma bɛɛ Ala ta ka fiɲɛ o boli ta ka bon Ala ta ka fiɲɛ parce que bolitigiw bi ko dɔw k'o la mais Ala ta o ye dinanw ani ni ko gɛlɛyara ka tɔɔrɔ kunbɛn o bɛ kɛ ni Ala ta ye ni boli ta kelen sara ko Ala karilen don Ala ta kelen bi ta ka bila boli ta nɔ na ko in tun bɛ ko kira ko hali ni diinɛ tɛ ko nin ye tilali modèle saa ma yahkumun a ko nin kiiri in cɛ ka jugu na Ramadan السنة دي